Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Wulikajɔ min kɛra san 2025 kɔnɔna na ka jamanadenw ka kɛnɛyaw sabati o fɛsɛfɛsɛra ni k'o don bala san 2026 a baarakɛtaw o bolo dara an bɛna kuma o kan bi dɔnbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ u ka dugu dɔ bɛ ni a bɛ wele ko Milala olu kɔni ye dɔgɔtɔrɔso kura sɔrɔ min kɛra nisɔndiyako ye dugudenw bolo an bɛna kuma o fana kan bi dɔnbari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila dɔnbari kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw dan sen ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka jamanadenw ka kɛnɛyako kɔni sabati san 2025 kɔni kɔnɔna na u ye baara minnu kɛ u y'o kɔni jaabiw fɛsɛfɛsɛ ni ka jɛ ka san 2026 baarakɛtaw ka o bolo da fɛn min ye jateminɛw kɔni ye a jira k'a fɔ maa 1,000,000 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ka banaw fɛsɛfɛsɛra maa 44,000 bɔɲɔgɔnko olu ka sumaya banaw fana furakɛla fɛn min ye nin kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye dɛmɛba jɛkulu kɔni bolo u ye ɲɛta min sɔrɔla baara kɔnɔna na u ye o foli kɔni kɛ ni k'a jira k'a fɔ donna nataw la dɔ ka fara wulikajɔw kan waasa an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛyaw sɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa Tɔnbukutu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛmu ale kɔni komini kɔnɔ dugu dɔ bɛ yen ni a bɛ wele ko Milala olu kɔni garijɛgɛ donna dɔgɔtɔrɔso kura la dɔgɔtɔrɔso kura min ni a baara sigira sen kan Pasteur Nord Sud Mali projet kɔni fɛ a musaka o bɛnna sɛfɛwari 170 bɔɲɔgɔnko kɔni ma min bɛna kɛ sababuya ye ka furakɛli kɔni ta ka min ye yɔrɔ in sigibagaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ waasa donna nataw la olu minnu ni u bɛ wuli ka yɔrɔjan kɔni boli waasa ka se ka furakɛliw kɔni kɛ donna nataw la u ka dɔgɔtɔrɔso kɔni bɛ u kɛrɛfɛ u na wuli ni ka sin dɔgɔtɔrɔso ma waasa u ka kɛnɛyako kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na dugudenw olu kɔni ye u ka nisɔndiyaw jɛra kosɛbɛ fo ka taa se dugutigi kɔni ma a ye foli ani waleɲuman dɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu kɛra sababuya ye waasa u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso in sɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ muso ani npogotigininw olu ka yɔrɔ lakananen min kɔni bɛ yen nɔ waasa u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na u ka se u yɛrɛ kɔrɔ o hukumu kɔnɔna na min ye taamadenw kɔni wulila ka taa u ɲɛ da baara minnu b'a la k'a kɛ nin yɔrɔ lakananen kɔni kɔnɔna na u taara ka taa u ɲɛ da u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet dɔ kɔni bɛ sen na waasa musolakaw olu ka bange kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na u ka nin taama in kɔni senfɛ u taara bɛn min ye kalandenw ni o ye musolakaw ye u b'a la ka baara caman kɔni ngala min bɛ tali kɛ jabida finikala fo ka taa se kundila ani safinɛdilaw ani balo kɔni k'o bayɛlɛma fɛn min ye nin kɔni kɛra min ye garijɛgɛ ye taamaden ninnu bolo ni k'u ɲɛ da musolakaw olu kɔni ka wulikajɔw kɔni ka fara min ye lakanani kɔni ka nin yɔrɔ belebeleba in a kɛlen don sababuya ye ni ka baarada di bogotigini ani musolaka caman kɔni ma waasa sɔrɔ ko la u bɛ se ka u yɛrɛw ta cogoya min na ni ka danaya da u yɛrɛ kan waasa donna nataw la u kana dulon maa wɛrɛw kɔni na nin yɔrɔ lakananen a kɔni kɛra fiɲɛ duman ye ka suru an ka jamana musolakaw kɔni kan bari sabu a kɛra sababuya ye caman kɔni bɛ se ka a danna tigɛ min bɛ a kun n'a kan cɛ ka se k'u bɛɛ lajɛlen kɔni walawala fɛn min ye nin projet ba in a kɔni kɛra fiɲɛ duman kɔni ye an ka jamana musolakaw ma waasa ka se ka sigidaw yiriwa a baaraw kɔni lawaleyala min ye CAR Mali maaw kɔni fɛ ni Global Affaires Canada ani min ye TACHAC olu kɔni ka kɔkɔrɔmadon ye. Mali Croix-Rouge ani Danemark Croix-Rouge olu kɔni jɛra ni ka tile fila sigi kɔni kɛ min kɔni senfɛ u ka baara min bolodalen don san 2027 ka taa bila san 2031 ka jɛ ni ka o baara kɔni fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ u ka segin kɛra sababuya ye ni ka hakili miiri kɔni kɛ an ka jamana buna adamadenya dɛmɛ baara hukumu kɔnɔna na u kan ka ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma u y'olu kɔni tɔmɔ ka bɔ fɛn tɔw la ni ka tila ka jateminɛw kɔni kɛ u bɛna baara in lawaleya cogo di u hakilina falen a kɛra sababuya ye a bolila min ye fɛnba 4 kan min bɛ tali kɛ kɛnɛyako ani maaninfinw olu ka se ka u yɛrɛw sɔrɔ fo ka taa se taamadenw ka kɔɲɔw ani min ye kasara kunbɛnni kow u kɔni kumana nin bɛɛ lajɛlen kɔni kana na waasa donna nataw la u bɛna wulikajɔ min kɛ jamana in kɔni kɔnɔna na a wulikajɔ a ka se ka nafa kɔni ɲɛ o la sa u da sera musakakow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kɔni ma min b'a to donna nataw la u ka wulikajɔ a bɛ se ka kɛ nafa ye ka
ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ ni baaraɲɔgɔn fila in olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka yeta kelen kɔni jateminɛ ni ka wulikajɔ kɔni boloda jamana kɔnɔ waasa san 5 nata buna adamadenw olu ka se ka lahala ɲumanw sɔrɔ. Alisa an bɛ to Croix-Rouge ale ka kibaraw kɔnɔna na minakakaw fɛ yen nɔ u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka sigi kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ye lojuratɔw ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa u ka se ka u yɛrɛ ye i n'a fɔ maanifintɔw dɛnkɛrɛfɛ u ka se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔni kɔnɔna na minaka u kɔni ye barosigiw kɛ ni ka lidow jouer ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw kɔni falen waasa ni maa kofɔta ninnu olu bɛ se ka u yɛrɛ ye buna adamadenw cɛla cogoya min na ni ka se ka fɛn min ye hakilisigiw kɔni sɔrɔ u ka nin wulikajɔ in a kɔni kɛra u ka cakɛ bonda fɛ min ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don maaw ma maa minnu ni olu kɔni hakili banabaatɔw ye ka se ka olu kɔni dɛmɛ fɛn min ye Croix-Rouge maaw u ka nin wulikajɔ in kɔni kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ maa minnu ni seba tɛ u ye jamana kɔni kɔnɔ k'o bɛ kɛ olu kɛrɛfɛ saga ni waati ka se ka u dɛmɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'a daminɛ Ethiopie jamana kɔni kɔnɔna na u ye wulikajɔ belebeleba kɔni boloda ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu bolila ka bɔ Sudan jamana na ka na u kun kalifa Ethiopie jamana kɔni kɔnɔ waasa o tigilamaw u ka se ka kalan sɔrɔ ani furakɛli fo ka taa se baaraw kɔni sɔrɔ min ye Ethiopie jamana ɲɛmaw olu kɔni ye dɛmɛ kɔni boloda ka ɲɛsin ni maa kofɔtaw kɔni ma waasa u bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ Ethiopie jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na an bɛ waati min na ko sisan Sudan jamana kɔnɔ maa miliyɔn caman de b'a la ka boli ni ka taa u kun kalifa yɔrɔ wɛrɛw la. Alisa an bɛ tɛmɛ ni Sudan ale kibaraw ye UNICEF maw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin miliyɔn caman de kɔni bɛ minnu kɔni kɔngɔ ani minɔgɔ bɛ u la fo ka taa se banajugu ani k'u jagoya k'u bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ basigibaliya kɔni ye o de la min ye jɛkulu in b'a la ka dɛmɛ kɔni ɲini waasa u bɛ se ka dɛmɛ don denmisɛnninnakaw ma cogoya min na u ka wari ɲini ta o de ye dollar wari miliyari 1 bɔɲɔgɔnko ye waasa san 2026 kɔni kɔnɔ buna adamadenya dɛmɛ baara a ka se ka kɛ a ɲɛma. Farafina kɔrɔyan fan fɛ maa miliyɔn 57 bɔɲɔgɔnko k'olu de bɛ yen minnu mako bɛ buna adamadenya dɛmɛ kɔni na ni laseli kɔni kɛra o caman kɔni fɛ k'a d'a kan ko kɛlɛ ani basigibaliya ani banajugu ani waati yɛlɛma ko o kɔni kɛlen don ka maaninfinw kɔni degun farafina ale kɔni kɔrɔyanfaw kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sudan du Sud Ethiopie ani Mozambique jamana kɔnɔna na. Alamɛbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn a ka tuloma dali la buna adamadenya ni yiriwa radio so HDFM dɔnkibaru kɔni fɛ ala sera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.